de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi septembre kalo tile 20 ani 6 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma fɛn sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni jabaranin na ni wagati in na kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila Fundamdela bi fɛn min ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 62 baaraw ɲɛnajɛw kɔni olu kɛra alamusa tɛmɛnen san 2022 ani 2 laginɛkaw ka jamana ɲɛma n'o ye Mamadi Dumbuya ye ale kɔnɔna anw ka faba kɔnɔna nɔ septembre kalo tile 21 san 2022 ani 2 walasa ka se ka na anw ka jamana ɲɛma ni ka ale dɛmɛ an ka jamana ale ka yɛrɛma hɔrɔnyali baaraw kolomo karidi olu la o hukumu kɔnɔna la sa an ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye a kɔni ye pamuru belebele ni ka o ta k'o di laginɛkaw ka jamana ɲɛma ma ni ka yirala ka fɔ ko Mali ani Laginɛ kɔni ye jamana kelen de ye donda kelen ni bɔda kelen de ye ni jamana fila ye dogo mashila ka fɔ ko an ka ministre ɲɛma nɔlabila ni o ye Abdoulaye Maiga ye ale kɔni tun bɛ ONU ka assemblée ta ko 77 kɛnɛ o kan min ni a kɔni taara kuma ni yɔrɔba ye ale la sa fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛla Kokala Maiga ye ale kɔni tun tɛmɛna a ye kuma ni ka olu fɔ san tɛmɛnen na kuma min ni a y'a yira ka fɔ ko fɛn min ye Faransi ye ale kɔni ye anw to pankuru de sanfɛ ni ka I cuna ye Abdoulaye Maiga a ye ni kuma in kɔni a seginna k'o don nanzaraw olu kulo la kokura a kelen ka dɔgɔtɔrɔ Shogɛli Kokala Maiga ka ni kuma in ni k'a fɔ sa a y'o fɔ ko o kɔfɛ tuguni n'o y'a sɔrɔ nanzaraw y'a yira ka fɔ ko juin kalo san 2021 kulu kɔni bɛna u ka fintigilakaw ta ka bɔ anw ka jamana o kɔrɔnyan fanfɛla o la o de fana kɔfɛ tuguni sa Faransi kɔni a y'an to ni bɛɛ lajɛlen ni ka tila k'an jɔlen to ka muru ni ka o turu an kɔ la fɛn min ye an ka ministre ɲɛma yɛrɛ ye sa a tilala ka a yira tuguni ka fɔ ko Faransi de fana nɔ bɛ fɛn min ye CEDEAO ale ni UEMOA kɔni ye ɲangili jugu min ta ka anw ka jamana ni ka a sɛgɛrɛ ko Faransi tɛ bɔ a kɔkɔrɔ ka sɔrɔ a wagati anw ka jamana tun bɛ lakanabaliya de kɔnɔna la ni maa caman fana kɔni tun bɛ ka sa ani maa dɔw kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔ olu la Abdoulaye Maiga ka kuma la ko kura tuguni a ka fɔ la ko fɛn min ye Faransi ye ale kɔni ye anw ka jamana ni o ye an ka sanfɛ sira ye sa ni ka u ka pankuru bila a kan ka sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo o pankuru dɔw bɛ tali kɛ fɛn min y'u ka kɛlɛkɛcɛw ka pankuru ye an'u ka drone olu kɔni yalayalala anw ka sanfɛla o la a bɛ siɲɛ 50 bɔɲɔngo bɔ ka sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo an ka ministre ka kuma kuncɛla Nations Unies kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko Antonio Guterres ko u kɔni ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali kɔni dama ka sɛbɛn min ni ka a don Faransi juguya la ko ka an wele bɔgɔ jeni o kan walasa bɛɛ lajɛlen ka t'i ka dawula la o yira an bɛ to ONU
ka sigili bi wolonfilana ale kɛnɛ kan halisa an ka ministre ɲɛma n'o ye Abdoulaye Maiga ye a tilale ONU kɔni ka nin kuma in na sa sibirido septembre kalo tile 24 san 2022 maliyɛnden minnu bɛ yen nɔ ni olu sigilen bɛ New York kaw ka jamana o kɔnɔna la sa a kɔni n'olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kuma kɔni taara fɛn min ye u ka kuma lasela o fɛ min ni a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma ani ka tila tuguni ka foli belebeleba ta ni ka o ɲɛsin fɛn min ye ministre ɲɛma yɛrɛ n'o ye Abdoulaye Maiga ye ka sababuya kɛ a ye kuma min ni ka a fɔ ONU ani kɛrɛ kan ko a ye ŋɔni bɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen sen na ani farafinaden bɛɛ lajɛlen sen na ka sababuya kɛ a ye kuma jamanajɔ kuma ni ka o fɔ walasa farafina ale bɛ se ka bɔ jɔnjuru la cogoya min na gɛlɛya min fana bɛ an ka tungarankew kan o de ye carte nina ko gɛlɛya ye ani logement sociaux ko olu yɛrɛ kɔni sen tɛ ka ye o la ka taa se passeport olu ma o gɛlɛya bɛ u kan u sigiyɔrɔ la wa u hamina ko fanba yɛrɛ fɛn min ye o de ye fɛn min ye yuruguyurugu ale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na ministre ɲɛma a ka kuma jaabi la ko colonel Assimi Goïta ale tɔgɔ la a bɛ foli ta ni ka a ɲɛsin an ka tungaranke kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko wa ko danfara tɛ maliyɛnden minnu bɛ Mali kɔnɔna la ka taa se Mali kɔkan ma danfara tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ jamana marabagaw olu bolo colonel Abdoulaye Maiga a ye hakilina jigin kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye camancɛ fanga ye a ka laɲini fanba ye fɛn min ye fɔlɔ o de ye ka se ka lakana ni ka o sabati jamana o kɔnɔna la ka sababuya kɛ ni lakana tɛ jamana o jamana kɔnɔ o jamana a taa ɲɛ man di o fana la sa fɛn min ye u ka jɔrɔna ko min n'o ye carte nina ni passeport ko ye u bɛ ka fɛn min ye ɲɛɲinini ko olu ko la walasa u bɛ se ka lafiya cogo min na u ka jɔrɔna ko fɛn min fana bɛ yen nɔ tuguni n'u u y'o fɔ n'o o de ye yuruguyurugu kɛlɛli ye an ka ministre y'u jaabi fɛn min na o de ye k'a fɔ ko an ka jamana ka sɔrɔ fɛn minnu fana bɛ yen nɔ sa k'u kɔni bɛ ka tɛgɛ da olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan wa u kɔni hakilina ye fɛn min ye o de ye ka se ka jamana ale sigi sen kelen kan o kɔni tɛ se ka kɛ ko fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Walasa ka se ka Ivoirien ka kɛlɛkɛcɛ 46 min bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ sa kabi juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2022 fɛn min ye CEDEAO jamana ɲɛma dɔ ye sa n'o dɔ de ye ni o dɔ de ye Ganayenw ka jamana ɲɛma ni o ye Nana Akufo-Addo ye ka taga se Sénégalais ka jamana ɲɛma ma n'o ye Macky Sall ye ale ni Togolais ka jamana ɲɛma ni o ye Faure Gnassingbé u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ sini septembre kalo tile 27 san 2022 ngo an ka jamana marabagaw kɔni ye jaabi ni ka o lasu ma k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛma ale kɔni ɲɛ gannen don nin wagati na a tɛna se ka u bisimila sini septembre kalo tile 27 ko a kɔni bɛ se k'u bisimila alamisa septembre kalo tile 29 walima juma septembre kalo tile 30 san 2022 u ye nin kunnafoniya ye ni ka ale di sɛbɛnsira o la. Conseil national de la jeunesse du Mali ulu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka ministre ɲɛma ye sa ni o ye Abdoulaye Maiga ye u ye foli kɛ ni ka ɲɛsin a ma a taalen fɛn min ye Nations Unies ale kɛnɛ kan k'a sababuya kɛ k'a ye kunnawolo ta ni ka ɲɛsin anw ka jamana o ma o de la sa CNJ maaw kɔni u y'a yira k'a fɔ k'olu ka dɛmɛ bɛ camancɛ fanga ale yɔrɔ la ka tila ka welewele da ni ka o lase sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko sini septembre kalo tile 27 san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati ko bɛɛ lajɛlen ka i kunda an ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba o kan walasa ka bɔ ka taga an ka ministre ɲɛma ni ka ale kunbɛn. Finitigilakaw n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye sa plan Mali ko ka taa se opération kɛlɛtigi masa olu kɔni bɛ ka u jɔyɔrɔ ni ka o finsanga a n'a ka wagati karɔgɛlɛn dinɛ tigilamɔgɔw olu dagayɔrɔw kɛlɛli la sa olu dagayɔrɔw olu tiɲɛni na o ni ka tila ka dankari u ka bunahadamadenyaw la septembre kalo tile 6 san 2022 an ka finitigilakaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ye dankari karɔgɛlɛn dinɛ tigilama maa 40 bɔɲɔngo de la o tila tuguni ka maa 100 bɔɲɔngo ni ka wele lase olu ma sikana tana ka maa minnu sɛgɛrɛ u ka kɛlɛkɛminan caman u ye dɔ minɛ olu la u ye dɔw fana ni ka olu tiɲɛ o kɔnɔna la sa hali n'o y'a sɔrɔ ko an bɛ samiya ale gannenba kunna an ka finitigilakaw kɔni y'u cɛsiri kosɛbɛ ni karɔgɛlɛn dinɛ tigilama ninnu u kɛlɛli la walasa ka se ka u daga ta ka bɔ anw ka jamana o kan cogoya min na septembre kalo tile 22 san 2022 u ye sɛbɛnfura bɔ ko kura k'a yira k'a fɔ ko u ye takari karɔgɛlɛn dinɛ tigilama maa 36 la maa 100 ni maa 1 sigana tara ka olu sɛgɛrɛ u y'u olu wele sigana tara ka
ka maa 100 ni maa 1 minnu sɛgɛrɛ sa a maa 2 bɛ u la olu kɔni ye jamana wɛrɛ maa ye ani tuguni u y'u ka kɛlɛkɛminɛn caman ni ka dɔ minɛ la ka tila ka olu fana dɔ ni ka olu tiɲɛ an ka fintigilakaw kɔni u bɛ ka karogɛlɛn diinɛ tigilamaw ni ka takari u la sanga a n'a ka wagati u ye u ka bolimafɛn dɔw ni ka o minɛ ani ka tila tuguni taji minnu fana tun b'u bolo u ye o tajiw ni ka olu minɛ u la. Mali kunnafoni jabarani la jabaw kunnafoni damanaw tun bɛ an bolo kɔrɔ bi tɛnɛndonya na ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don do b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungarange olu lafiyali kama sanga a n'a ka wagati sojɔ ko o la e maa min bɛ yen nɔ k'i ka terrain b'i bolo a bɛ waati caman bɔ titre foncier de don walima permis d'occuper de don i bɛ fɛ k'a jɔ i t'a dɔn i b'a jɔ cogoya min na a ta i k'a di tunga lafiya ma o ma i ka wari bɛɛ lajɛlen dafalen b'i bolo o ka nɔgɔn n'a bɛɛ lajɛlen n'i y'a di tunga lafiya ma o b'i ka so jɔ k'a ban tan k'a d'i ma n'o fana t'i bolo i sen don u ka tɔn na n'o y'u ka so jɔ pari ye kalo kalo i bɛ musaka bɔ kalo 5 o kalo 5 villa simple kile kelen o bɛ taa ni ka di maa 1 ma kalo 7 o kalo 7 duplex o fana villa kile kelen o bɛ taa ni ka o di maa 1 ma e maa min fana bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ k'i ka so jɔ étape par étape tunga lafiya ma u b'o k'i ye lafiya ani damu o kɔnɔna la o kuma a y'aw sɔgɔ tunga lafiya ma o la walasa aw bɛ se k'aw ni ka so ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ aw ma ɲani an ka jamana halisa ala ka basigi la n'a kɔnɔ an ka sa ala ka jamanadenw ala k'an bɛn kelen ma jamana ye ala k'a ta fanga di jamana marabagaw ma jamanadenw foyi tɛ bɛn bɔ halisa an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa jamana in ale bɛ taa ɲɛ aw k'an bɛn sini inshallah.